ka lasigiden so min bɛ an ka jamana kɔnɔna la o mɔgɔw ye sigi ka fɔ kɛ bi sɔgɔmada in na école de maintien de la paix à Lune Blondine Bey la sika kuma in bolila fɛn minnu kan sɔni olu bɛna walawala aw ye ka fara kunnafoni misɛnmanin wɛrɛw kan bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la Nef TV jabarani filɛbagaw aw ni su a y'aw bisimila. Biye alamisa ye utukalo kile 27 san 2020 an limanaw aw minnu sɔgɔlen bɛ an na ni waati in na a y'aw danse ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la Allemagne lasigiden so min bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu ye sigi ka fɔ kɛ bi sɔgɔmada in na bɛn sabatili lakɔliso à Lune Blondine Bey la yaasa ka fɛɛrɛw ɲini Mali ka ɲɛtaga la hali ni gɛlɛyaw bɛ an ka jamana kɔnɔna la sigikafɔ in kɛra farafina ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye Union Africaine ye CEDEAO Mali politiki mɔgɔw société civile ani dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma de kɔnɔna la Idrissa Badimi ale ni Umar Traoré olu tun bɛ école de maintien de la paix la Nef TV maaw tɔgɔ la u y'an sama min na an ka jɛ an k'o lajɛ. An ka jamana dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wele bila jamanadenw ma ka lamɛnni kɛ gɛlɛya bɛ fan minnu fɛ walasa dɛmɛ bɛ se ka don yɔrɔw ma teliya la cogoya min na ani ɲangili wale min taara k'an ka jamana sɛgɛrɛ fanga dafiri kɔfɛ o wale in bɛ se ka wuli ka bɔ cogoya min na walasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ. An ka partenaires ambassade d'Allemagne ani CEDEAO ani ambassade d'Algérie ani Union africaine u y'an wele fɛn min ye Mali ko économie fan fɛ u y'an wele parce que an bɛ crise min na bi développement man kan ka jɔ n'i y'a fɔ développement i ko sɛnɛkɛlaw n'i y'a fɔ développement i ko mɔnikɛlaw n'i y'a fɔ développement i ko fana fɛn min bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ ka taa Kayi ka taa fɔ Kidal minnu bɛ bɔ sɔgɔma ka taa u dahiramɛ ɲini o tɛ se ka ɲɛnabɔ ni embargo ko bɛ yen. Min kɛra o kɛra k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ walasa jamana bɛ se ka baara cogoya min na. Maliyɛnw politique tɔn minnu bɛ yen n'u u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que bɛn ka kɛ o de kosɔn an y'a f'u ye u k'u jija u k'an dɛmɛ pour que acteurs politiques min bɛ Mali kɔnɔ minnu wulila ka fo ancien régime ka bɔ yen président ka bɔ o kɔni banna u ka mission remplira minnu fana ko kunu ko non ancien régime man kan ka taa ancien régime taara bi fɛn min bɔnna o bɔnna mais bi an ka intérêt ye mun ye Mali ko an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka baara kɛ pour que Mali ka taa ɲɛ donc o ye kelen filanan an y'a fɔ partenaires ye surtout CEDEAO principalement u k'u jija embargo ko min bɛ Mali kan o ka bɔ yen. K'an bɛ don min na ko bi ko fanga bɛ maa minnu bolo ko bɛɛ ka jɛ k'u kɔkɔrɔma don walasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Bon parti politique minnu bɛ yen kunu ani bi an kan ka sigi ka kuma ka comité national de salut du peuple ka dɛmɛ an tɛ se k'u dɛmɛ n'an ma bɛn an tɛ se k'u dɛmɛ ni embargo ko b'u la donc ne kɔni hakili la ni Ala sɔnna sommet min bɛna kɛ sini a bɛna kɛ fɛnba ye min b'a to maliyɛnw ka sigi u ka kuma pour que an ka taa joona transition ko la parce que tant que an ma taa transition la partenaires t'an accompagner. Bamananw ko jigi ka fisa ni fa ye an dɛmɛbaga jɛkuluw ka nin wale in kɔni bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ walasa a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na an bɛ Ala deli Ala ka nin wale ɲɔgɔnna caya k'an ka jamana basigi. Bi alamisa utukalo kile 27 DRH, DAFU, CPS, DFM, Primature ani ministrisow ka lafasatɔn tun kan ka kunnafoni di jɛrɛ kɛ bourse de travail la. Kunnafoni di jɛrɛ in tun bɛna boli hakili jagabɔ min kan o ye k'a fɔ ko Mali kan ka kunkilenna jumɛn ta don n'a nataw la nka a yera k'a fɔ ko kunnafoni di jɛrɛ in ma se ka kɛ ka sababuya kɛ faamuyabaliya dɔw ye. Lafasatɔn in ɲɛma Isa Sinayoko sɛgɛsɛgɛlikɛla do Trésor public la ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Bakari Kone ka kuma galama ɲɛma an ka ɲɛmada a ka fɔrɔfɔw fɛ. Conférence ma ɲɛnabɔ parce que min y'a to a ma ɲɛnabɔ depuis sura an ye kunnafoni sɔrɔ u y'a bila u ka groupe kan ko kana an ka mɔgɔw attaquer u y'a bila fɛn groupe kan
an kɔni y'o ye mais an ko cɛ tɛ siran ni u y'a kɛ a n'a kɛ diɲɛ ɲɛna u y'an attaqué an ma de ka taa violence kɛ mɔgɔ la mais an nana k'an b'o kɛ effectivement u ye lubaru bila u nana an ka fɛnw piller ka na an ka fɛnw kari quoi u y'a kɛ parce que u b'a dɔn an bɛna fɔ diɲɛ ye olu ye fɛn min ye olu dun t'a fɛ u ka dɔn u ye fɛn min ye olu o maloya b'u la u ye ko minnu kɛ u t'a fɛ ka jɔ olu la donc u b'an bali an kana se k'o kuma fɔ u ye donc u kɔni y'o de kɛ o ko an ti violence fɛ an ti violence kɛ parce que ni dalen do yɛrɛ la i tɛ violence kɛ an ko jama de b'an kɔ o ye baarakɛlaw ye an ko an b'olu ka laɲini de sabati donc an ti violence kɛ sisan an ka jɛ ka Idrissa Batimi ale ka sɔrɔdenw lajɛ diɲɛ seleke 4 kibaruyaw kan an bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ Laginɛ Conakry maaw kɔni farafaralen bɛ Selu Dalen Jalo ka kana bɔli la jamana ɲɛmaa ɲini kalafili nɔfɛ baw a bɛ jɛkulu min na ni o bɛ wele ko Front National pour la Défense de la Constitution FNDC ni o ye fanga sinɛmatɔnw ni jamanadenw farafaralen ɲɔgɔn kan ni k'u kɔ da jamana ɲɛmaa Alpha Condé kɔni ka fanga tako sabanan ɲinini na jɛkulu in fɛla tɛ u ka tɔnden sen ka don jamana ɲɛmaa ɲini kalafili nata la baw olu bolo kalafili in labɛncogo man ɲi u y'a ɲini maa kofɔlen in fɛ a k'i dantigɛ yani uti kalo tile 31 cɛ n'o o ye tɔnɛndon ye Selu Dalen Jalo kɔni b'a la k'a ka fanga ɲinitɔn l'Union des Forces Démocratiques n'o ye l'UFDG tɔndenw ye k'olu hakilina ɲininka yani a ka jaabi di u ma kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan Laurent Gbagbo ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ don a tɔgɔ bɔli u ka kalafili sɛbɛn na o ma bɛn a nɔfɛmaw ma fiyewu ka sɔrɔ a tɔgɔ bɔra la Côte d'Ivoire jamana sariya tigilamaw yɛrɛw de fɛ o bɛɛ n'a ta a kɔkɔrɔmadɔ jɛkulu min bɛ wele ko Ensemble pour la démocratie et la souveraineté EDS olu k'u ma jɛ ni wale in ye wa u ye dantigɛli kɛ kunungo araba uti kalo tile 26 k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa olu ka cɛbɔ bɛ se ka kɛ Laurent Gbagbo ye cogoya min na ko kalafili min bolo dan bɛ octobre kalo nata ko maaw ka siga b'u la ko Laurent Gbagbo kɔni cogoya bɛ yala ko a tɔgɔ tɛ se ka bɔ kalafili sɛbɛn na ka sɔrɔ kun jɔnjɔn t'a la an bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ Moritani polisilaka minnu ɲɛsin bɛ faso nafolo yuruguyuruguli nɔbɔli ma n'u bɛ wele nanzarakan na la police de répression des crimes économiques et financiers u y'a ɲini Moritani jamana warimariso maaw fɛ k'u ka foroba cakɛla maa 52 ani cakɛda n'o ye société 24 ko k'olu ka wari cogoya sɛbɛn di u ma baw u nɔ minɛnen do yuruguyurugu wale caman na u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ko ni yuruguyurugu wale caman kɛra o tile la kɛrɛnkɛrɛnniyala ka ta san 2008 fo ka taa bila san 2009 u ni ɲɔgɔn cɛ an limanaw kunnafoni minnu tun labɛnna aw ka jabaraniso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn ni bi alamisa ye utukalo tile 27 san 2020 o kunnafoniw de tun ye nin ye an hakili la aw ye faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ kibaruya ninnu na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛnafilɛli la an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ